anga kene kono biani Sukeyna Mokhtar Diop de masalala Sukeyna ye muso ye min ye dunya kono kenyere ye cakɛda belebeleba dɔ na a tɔgɔ ko Forever o ɲɛmɔgɔya bɛ a bolo Mali jamana kɔnɔna na ni y'a san 20 ye o siraw kan Sukeyna kɛra muso ye min ye musow ani sifinw ka baaraw la sinsin kosɛbɛ ne u dɛmɛliw ye u ka baaraw lakodɔnniyaliw ye Mali kɔnɔna na ani dunya kɔnɔ ni sababu dili ye u ma u ka siniɲɛsigiw bɛ se ka sabatili ko ɲuman sɔrɔ cogoya minnu na Sukeyna ye bɔnɔgɔ la ani kɛnɛya jira ne a ka baara kɛ cogoya fasɛnw ye ka fara o kan a kɛra mɔgɔ caman ma sababu ɲuman ye Sukeyna awa i bisimila an ka kɛnɛ kan sani e ka na ni baara in na Sukeyna bɛ mun baara de kɛ wa Sukeyna sera ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ cogoya jumɛn na a ka nin baara in sira kan ndi fana bi fo ki wali ɲuman dɔn k'an wele ka n ka hakilina fɔ musow ka kɛnɛ kan vraiment diyara n ye kosɛbɛ a bonyana ma ne Sukeyna Diop ni sɛnɛkɛlaw ka économie ne o de kalan ni environnement fana kalan kɛ fo kɔ kan ka tila ka na ka taa continuer Côte d'Ivoire ka 3e cycle kɛ yen ka n ka doctorat k'o daminɛ yen mais ne seginna Bamako ka tila ka taa Senegal ka taa baara sɔrɔ yen o kɔnɔna na Ala nana ne lajara bi kalali de la ne ka dɔgɔ ne bɛ kalali fɛ ne bɛ bolola baara a ka di n ye donc n ye atelier dɔ dayɛlɛ n kalanna fɛn min na n y'o baara kɛ bien en même temps n bɛ kalali kɛ o fana kɔnɔna na n terimuso dɔ na ni hakilina kura dɔ ye baara kɛcogo kura dɔ entrepreneuriat kɔnɔna na parce que min bɔra États-Unis entreprise tɔgɔ de ko marketing relationnel ou marketing de réseau a nana n'o kuma ye tuma min ka fɔ n Sukeyna fɛn kura dɔ nalen don Afrique a ma cari kosɛbɛ fɔlɔ mais vraiment ne bɛ dɔn muso façon min ye ni i ye intéressé a la a bɛ se ka ɲɛ i bolo kosɛbɛ vraiment ko an bɔ vraiment nin kan tɛ ne bolo sisan ne ko komi fɛn fara n ka baara kan sisan n tɛ se ka ɲɛ mais fɛn bɛɛ n'a waati de don le jour où a nana k'a b'a lancement kɛ Mali la parce que a ye n wele tuguni ka taa an fara ɲɔgɔn kan centre Awa Keyita la o kɛra 2003 le 21 décembre o de kɛra ne tɔgɔ sɛbɛn ni ye ani fɛn ye baara nin a bɛ mun de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in ye entreprise façon min don tɛ mɔgɔ ta baara la mais n bɛ kɛ sababu de ye n bɛ kɛ courroie de transmission de ye ne de bɛ n bɛ ka baara lase mɔgɔw ma olu fana n'u y'a matarafa ka ɲɛ k'a faamu olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara lase mɔgɔ wɛrɛ ma baara ye mun de ye a bɛ tali kɛ mun de kan fɔlɔ a bɛ tali kɛ kɛnɛya bien-être beauté sɛɲɛ BCA ani surtout complément alimentaire n'o ye balo dafalanw ye parce que an ka société ba partenaire ale ye a ka hakilina sigi fɛn min kan o de ko an bɛ don min na ko bi bana cayalen don diɲɛ kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ fɛ a bana dun base fanba ye dumuni de ye balo an bɛ balo min dun min kan ka kɛ an ka fura fɔlɔ ye o bala de bɛ kɛ an ka lagosilifɛn fɔlɔ ye donc olu ye ɲinini kɛ kosɛbɛ kungo kɔnɔfɛnw ani balofɛn ninnu kɔnɔna minnu bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ naturellement k'a sɔrɔ produit chimique t'a la olu hakilina nana bɔ aloe vera de la donc an ka baara bɛ fanba bɛ aloe vera de kan société min tɔgɔ de ko Forever Living Product ale ye aloe vera ɲana de ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in sigitɔ i bolo i ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a la o ye kelen ye filanan bi Forever entreprise ne a ɲɛmɔgɔya bɛ e Sukeyna bolo Mali jamana kɔnɔ i sera ka mɔgɔ joli bɔ nɔgɔ la yala a bonya san 20 kɔfɛ a ye nafa ɲa mɔgɔ joli ye Forever a hakɛ bonya a n'a impact bɛ cogoya jumɛn na Mali kan ne bɛ se k'a fɔ effectivement an kɛra sababu ye ka na ni société ye Mali la mais ne ta tɛ société ye ne t'a ɲɛmɔgɔ ye yan bɛɛ mɔgɔ caman de bɛ se ka don a la n'an bɛ se ka kɛ sababu ye k'a lase mɔgɔ wɛrɛw ma donc société tigiya b'a tigi de bolo mais hali n'a bɛ jɛ ka baara kɛ pour ka société layiriwa parce que layiriwali sira min ka teli ni fɛn bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ yan bi o ye ka bɔ da kunnandi la ka se tulo kunnandi ma le bouche à oreille a bɛ taa yɔrɔ jan o de la teliya la donc yɔrɔ tɛ yen Mali la bɔ n tɛ taa o denni kɔni dɔn mais ka bɔ Tombouctou fo Kidal fo ka taa se fo Kayi an ka mɔgɔ b'a yɔrɔ bɛɛ la an bolo fara ka ca mɔgɔ caman de bɛ se ka don baara la ka tila k'a lase mɔgɔ wɛrɛw ma et an minnu y'a daminɛ an bɛ se k'a fɔ sisan denmisɛnninw dɔ bɛ ka na anw kɔfɛ kɛra sababu ye ka minnu ladon a la minnu bɛ ka se ka baara in kɛ ka tɛmɛ hali anw yɛrɛ kan bi kɔnɔjɛya baara de don nafa min bɛ lase ne ma o ye parce que n ye nafa lase mɔgɔ wɛrɛ ma kɛnɛya sira kɔnɔna na mɔgɔ caman ye kɛnɛya sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ seereya kɛ don o don an kɛra tubabu fura kɛyɔrɔ la an ma satisfaction sɔrɔ société in ka produit sera ka kɛ sababu ye an bɔra an ka kɔlɔlɔ kɔnɔna na an bɛ cosmétique fana domaine na a bɛɛ naturel an ka fɛn base ye aloe vera de ye an ka baara yɛrɛ base ye mun ye an yɛrɛ ka produit consommer e ye misali min sɔrɔ ka dɔnniya min sɔrɔ a kɔnɔna na cogoya jumɛn na e bɛna se ka dɛmɛ kɛ sisan musow ka cakɛda création na n ye wele bila musow bɛɛ ma n y'a bila denmisɛnninw bɛɛ ma bɛɛ k'a ɲini ka nin société in dɔn bɛɛ k'a ɲini ka nin baara kɛcogo kura in dɔn an ka société yɛrɛ ɲina y'a san 45 de ye an yɛrɛ bɛna o anniversaire de célébrer sini ni Ala sɔnna ma n'i ye bɛɛ wele a ye n'a lamɛn a ye tɛna kuma ta a sun kɔrɔ ni muso kunda Adamu Baka muso kunda Korofina an bɛna kuma ɲɛfɔ an ka mɔgɔw nalen don yɛrɛ déjà ka bɔ Sénégal ka bɔ yɔrɔ caman na pour que juste ka an ka nin célébration kɛ lajɛlifɛnw fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na donc a ye na
an ye min sɔrɔ ka di aw ma bi an ka Malikura musow ka kɛnɛ kan o de tun ye nin ye a k'an bɛn waati wɛrɛ